Aw ni yakuma, an bɛna tomi jabibilama de kɛ. Ale sumalen de bɛ maa ni yɔrɔ dɔn. An ka da sigilen ta kan, an bɛ ndomi dɔɔnin dɔrɔn, an t'a caya dɛ, fitinin dɔrɔn. Jabibi de bɛ caya faransɛkan na, n'o ye anana ye. An bɛ anana k'a la. Ni anana boîte de conserve ta in de bɛ ne bolo. N'a sɔrɔla ko kɛnɛ b'i bolo, o n'a ka di kosɛbɛ, i b'a tigɛ tan cogoya in na. An bɛ ji litiri tilancɛ fara a kan k'a bɔbɔ ɲɔgɔn na dɔɔni, ka sɔrɔ ka barama bugu a da la. N'a kɛra k'a bɛ ka wulili dabɔ, an bɛ daa datugulan sɛmɛ a da la ɲan dɛ, a bɛ fugufugu ka taa. Miniti 15 bɔɲɔgɔnko tobili kɔfɛ, an b'a ta ka jabibi in bɛɛ bɔ a la. An bɛ taa jabibi in sin de mixeur kɔnɔna na, walima i ka ɲamaku susu koloni, i b'a foroki kosɛbɛ o kɔnɔna na. An ka ndomiji min tora an ka barama kɔnɔna na, an bɛ n'ale sɛnsɛn. An ka ndomi sɛnsɛnna fo k'a ɲɛ, an bɛ jabibi fara a kan sisan. An ka jabibi sinnen ɲuman walima forokilen, an b'an dɛmɛ ni fɛn dɔ ye waasa a ka bɔ a fɛ ka ɲɛ. O kɔfɛ, an bɛ sɛnsɛnliko filanan kɛ. O de kɛtɔ filɛ nin ye tan. Nka dorodoro min bɛ bɔ o la, an mago tɛ o la dɛ. N datolen min filɛ nin ye tɛmɛ kɔnɔ, an b'ale bɔn ka sɔrɔ ka sukaro kɛli dabɔ a la sa. I bɛ sukaro ko in kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma, ani sucre vanille. An b'a ɲaami ɲɔgɔn na waasa olu ka yeelen. Aw yɛrɛ ɲɛ t'a la, a ɲɛ ɲɛna cogoya min na. N'a sɔrɔla an kun ye dorodoro in to a la, a ɲɛ de kun bɛ pan, a kun bɛ sin ka kɛ yeko fila y'an bolo ten dɔ. Aw yɛrɛ bɛɛ b'a dɔn, cɛ man ɲi. An bɛ nanaye k'a la, ka jinin kuruma k'a la, walima an b'a don firigo kɔnɔna na saha. Aw bisimila.